Ami ya fu ka wale ɲuman ko aw bisimila Sherifla TV bamananga kunnafoni kɛnɛ ka min bɛ walawalali kɛ aw ye Mali kunga ani diɲɛ fan wɛrɛw kunga b'a fɔ an ko nin ye a kuma sele ye ka daminɛ ni ɲɔgɔnkunbɛ dɔ ye ɲɔgɔnkunbɛ min ni kunnafoni dilaw kunbɛ a kɛnɛ ka minisiriso ka ɲɔgɔnkunbɛ labɛnnen don minisiri min ɲɛsinnen don kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna an ka jamana kɔnɔna ji ni kungow olu lakanani ma ka sabu kɛ don nataw la ɲɔgɔnkunbɛ belebele dɔ de bɛna boloda an ka jamana kɔnɔ min bɛna diɲɛma fara ɲɔgɔn kan ka lajɛ ka jateminɛ kɛ waati yɛlɛma kɔlɔlɔ a fɛɛrɛw a bolodaliw la min bɛ se ka to a bɛ se ka kɛlɛ o kadara kɔnɔ blankɔrɔ mugu min fɛnɛ sigin bɛ sen kan diɲɛ seleke naani setigi jamanaw fɛ ni u kama ko Fond vert pour le climat et la région Afrique o nafolo mugu in yɛrɛ a y'a dɔ bɛna fɔ olu bɛɛ lajɛlen la kɛnɛ in senfɛ o ɲɛbila ɲɔgɔnkunbɛ de kun don an ka maa min kun bɛ a kɛnɛ kan Sherifla TV jabarani tɔgɔla Amadu Kamara ani Ibrahima Kulibali u ye fɛn min sɔrɔ an ka jɛ k'a ɲɛmadaw fɛ. Kunnafoni di kɛnɛ min sigilen filɛ nin ye n'a bilara sen kan minisiriso min ka ca bɛnnen bɛ sanuya ani an ka sigida lakanali ma n'a kun ti dɔwɛrɛ yaasa ka malidenw lalɔnniya sigiliba min bɛna kɛ an fɛ Bamakɔ yan n'an b'a wele ko rencontre de Bamako n'a bɛ tali kɛ waati yɛlɛma kɔlɔlɔw kan yaasa ka ɲɛfɔli kɛ o kan. Hakilina min ye ka opération mɔgɔw komi ko dɔw bɛ sen na a bɛ daminɛ sini ka taa fɔ juma a bɛ kɛ président de la république ka yamaruya la donc a yira la ko koba bɛ sen na ko min don a bɛ waati yɛlɛma kɔlɔlɔ de kun kan nafolo dɔ bɛ diɲɛ in na a bɛ sɔrɔ a bureau bɛ kore de mais a ɲɛsin bɛ jamanaw minnu ka développement ma taa ɲɛ kosɛbɛ jamanabaw b'a di mais u bɛ anw de dɛmɛ pour que an ka waleyaw ka se ka dɔ bɔ waati yɛlɛma la donc bi jɛrɛ in kun ye k'a yira la ni ko in bɛ sen na aw ka b'a kalama an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ nin tile naani bɛɛ ka baaraw ɲɛɲini ka ɲɔgɔn baro an ka laɲiniw k'u yira fɔn mɔgɔw la. Ko la bɛnbagaw ka fɔ la Bamakɔ sigi a bɛna kɛ sababu ye farafina jamanaw ma yaasa u ka fɛrɛ ani dabalu tigɛ ka ɲɛsin waati yɛlɛma kɔlɔlɔ ma musaka minnu kan ka don a da fɛ o bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ tile naani kɔnɔna na ba ɲumankɛntɔn bolo n'a koɲa bɛɛ lajɛlen bɛ an ka jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Bubakar Keita bolo. An bɛna réunion mun kɛ Bamakɔ jamana 54 nana tuma tiɲɛ sera sisan parce que jamana bɛɛ nana n'a ka projets de ye cakɛda mun nana yan nɔ a directeur b'a an kɔfɛ $10 miliyari 10 de b'u bolo tubabu jamanaw farala ɲɔgɔn kan ka $10 miliyari 10 de d'u ma pour k'u ka projets financer u ka farafinna projets financer ani dugu caman donc ɲɔgɔnyew bɛna kɛ Bamakɔ Afrique jamana 45 bɛɛ nana n'i ka projet nin y'a siɲɛ 2 de ye an bɛ nin kɛ ɲɔgɔnye fɔlɔ kɛra Afrique du Sud o ɲɔgɔnye fɔlɔ la farafinna nana ne miliyari miliyari 4 de projet o $4 miliyari 4 na miliyɔn 900 o de financera o san 2 ni ɲɔgɔn cɛ donc an bɛna lajɛ sisan projet joli bɛ yen nɔ ani k'a jateminɛ san o san projet mun bɛna financer pour que an ka se k'a lajɛ awa jamana 45 danaya de dara fɛnɛ Mali kan k'a lajɛ ko ni ne bɛn kɛra Bamakɔ dɔgɔkun an bɛna dɔgɔkun bɛɛ k'a kuma la ne bɛn kɛra Bamakɔ awa Mali de bɛ kɛ fɛnɛ jamana ye jamana mun bɛna suivi kɛ k'a lajɛ est-ce que a baara est-ce que a bɛna sabati. Sigilin senfɛ délégation 54 ka bɔ diɲɛ seleke naani fan bɛɛ lajɛlen fɛ Afrique, Europe, Amérique ani Asie olu bɛɛ lajɛlen bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ Bamakɔ yaasa ka se ka farafin jamanaw dɛmɛ waati yɛlɛma kɔlɔlɔw la. Lajɛ a nafa ka bon kojugu i y'a dɔn a kuma daminɛna depuis Paris a bɛ fɔ min ma COP 21 waati yɛlɛma kungo la ka na Marrakech salon an kun bɛ Bonn a kuma mɛnna sen na sisan de nafolow bɛɛ ka jigi dɔɔni donc bɛɛ de bɛ k'i labɛn pour que i ka se ka fɛn sɔrɔ a la min bɛ se ka i ka jamana nafa. An bɛ aw ladɔnnɛ k'a fɔ ko Mali ye jamana 2nan ye farafinna gun kan ka nin sigili ɲɔgɔnna labɛn Afrique du Sud jamana kɔfɛ o b'a jira k'a fɔ ko an ka jamana a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ waati yɛlɛma kɔlɔlɔw kɛlɛli la min lakodɔnnen don diɲɛma fɛ.
walasa a bɛ se cogo Mali fan da naani bɛɛ lajɛlen la Mali silama denmisɛnninw ka jɛkulu Union des jeunes musulmans du Mali UJMA ye a bolofara dɔ cogo marakakungokaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna sigida la ni o ye Zan Kulubali sigida ye o kɛra ka bɛn ni dɔgɔkun kuncɛtɔ ye ni o ye week-end ye an b'a ladɔnniya k'a fɔ min ye UJMA secrétaire général adjoint ni o ye Danga ye ale ni bureau maa dɔw farala ɲɔgɔn kan ka min ye dɛmɛ ye k'o do ka ɲɛsin Maki Bama ni o ye UJMA ɲɛmaaba ye min ye bureau kɔnɔmaw ye maa 40 ani maa 7 do Marakakungo mairie ye a ka nisɔndiya jira nin baara in na ka taa se sigida ɲɛmaaw ma diinɛ ɲɛmaa minnu ni olu bɛ Marakakungo bɛɛ lajɛlen y'i ka nisɔndiya jira baaraw la an sera ka kumagalamani kɛ ka dɔw sɔrɔ minnu ye laseli kɛ UJMA a bolofara cokoli kun ka Marakakungokaw fɛ an ka jɛ ka ɲɛmada o fɛ yani an ka se yan bi an bɛ foli kɛ Ustaz Dunbiya la ale de ye nin hakilina in ta nin tɔ in bɛ Mali kɔnɔ mais ka kunnafoni se Marakakungo yan bi o de y'ale ye a ye mɔgɔ bila ka na fɔ n ye o fɔra n ye mairiya hukumu de kɔnɔ an b'a fɛ karisa nin ko in ka kɛ an fɛ yan n fana y'a f'u ye ne ye silamɛden ye nka n'i ye maire ye i bɛ bɛɛ ta la fɔ ni min bɛ taa jamana juguya la n'a bɛna nin ko in kɛ n ye sira dɔw ni sira dɔw f'u ye an k'a forobaya a ye bɔ o siraw fɛ a ye bɔ an ka dugutigibilenw fɛ a ka bɔ an ka diinɛ fɛn fɛn bɛ baara kɛ ni kuranɛ ye Marakakungo ye a y'a fɔ a bɛɛ bon n'i ye programme cogo lajɛ n y'a ye u y'a fɔ n y'a f'u ye cogo min u nana fɔ n ye ko an y'a kɛ ten wa programme y'a jira ko a kɛra ten an bɛ yan sɔgɔmada in na Marakakungo UJMA bureau mun sigira président Makiba tɔgɔ la ka na a baara nundo baaraw kɛ n'o ye lancement ye i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na UJMA bɛ Bamakɔ Mali fan bɛɛ a bɛ cercle la a bɛ commune na UJMA ka laɲini hali dugu kelen kelenna bɛɛ k'a ka bureau local sɔrɔ donc ni Marakakungo y'a ɲini commune belebeleba don Marakakungo sigibagaw a silamɛw ka laɲini fɛnɛ denmisɛn kunda ka bureau sigi o bɛɛ de y'an wajibiya ka na bureau in sigi ani ka na lancement kɛ donc an bɛ président Maki tɔgɔ la an bɛ bureau mɔgɔw fo bureau sigira cogo min na fɛnɛ an y'a ye a sigira ka bɛn ni sariya ye bon Marakakungo ka bɛɛ b'i yɛrɛya kɔnɔ parce que soda o soda bɛ i b'a sɔrɔ alimamilakaw dugutigilakaw hali fangabondaw localement n'o ye élu ye bɛɛ b'i yɛrɛ sɔrɔ fɛn in kɔnɔ musow b'a kɔnɔ donc bureau in sigira k'a ɲɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Marakakungo ta vraiment a sigicogo bɛnna an ma bɛɛ b'i yɛrɛ y'a kɔnɔ bon UJMA ka laɲini de fɛnɛ ye n'o ye kelenya sabati parce que kelenya tɛ se ka sabati ka dɔ to kɛrɛfɛ n'i ye bɛɛ ye a kɔnɔ bɛɛ y'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ donc kelenya bɛ sabati n'an ko an ka kɛ kelen n'i ye dɔ bila kɛrɛfɛ o y'a kelen ye 2 ye walima hakɛ dɔ ye donc ni bɛɛ b'a kɔnɔ donc bɛɛ b'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ bureau sigicogo ɲɛna alhamdulillah an nisɔnkadi an fari fonilen don kabini waati jan an y'a ɲini Ala fɛ Ala ka nin don barikama in di an ma an bɛ ka nin don in makɔnɔ a mɛnna nka Ala sɔnna bi ka don in dugu jɛ an ye n'an ɲɛmɔgɔw olu fana ka cɛsiri ye minnu ye baara in nɔgɔya an bolo an sera u ma k'an ka hami f'u ye tuma min na an ye UJMA nafa ye jamana kɔnɔ a jɔyɔrɔ ye jamana kɔnɔ an y'a laɲini ka na yiri dɔ turu an fɛ yan o kumana fɛ o fana ye baara in nɔgɔya an bolo k'u ka layiru dafa an ye o kuma ka na UJMA bureau sigi an fɛ ka bɛn le 31 3e mois 2018 baara in bɛna daminɛ sisan an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka ko in kɛ an ka jamana wasalan ye k'a k'an ka jamana lafiyalan ye k'a k'an ka dugu yɛrɛ lafiyalan ye ka hɛrɛ don a kɔnɔ ka bɛn don a kɔnɔ Ala ka nin kɛ o daminɛ ye bureau in sigira bureau membre ye mɔgɔ 47 o kumana fɛ dugawu bɛ ɲini silamɛ jama bɛɛ fɛ ni bureau ye mɔgɔ sɔn an ka se ka baara wɛrɛ kɛ dugu in kɔnɔ min tɛ nin ye Marisi kalo tile 8 an balakaw tɔgɔla don do fangaɲinijɛkulu min bɛ wele ko ASMA CFA o balakaw ka 8 marisi ɲɛnamayara ka bɛn ni sibiri marisi kalo tile 31 ye a kɛra Maɲanbugu sigida 6nan dolati kɛnɛ kan kunnafoniw ye a jira k'a fɔ a denbaya kun bɛ ASMA CFP a ɲɛmaa bolo ni o ye Sumelo Bube Mayiga ye an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ an balakaw minnu bɛ ASMA la u ye u ka nisɔndiyaw jira ni ka musolaka yɛrɛ hali bi k'a yanga min bɛ se k'a to a bɛ se sidɔn k'a fɔ balakaw jɔyɔrɔ ka bon jamana ka ɲɛtaa siraw sabatili la Amadu Kamara kun bɛ Sherifla TV Jabaranin tɔgɔ la a ko ale hakilila ni nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye en tout cas a man ca Bamakɔ yan parti ka conseiller élu bɛɛ wele ka na 8 mars fête kɛ ɲɔgɔn fɛ a y'aw wele a bɛɛ lajɛlen fana nana a ka wele lajɛ k'a bɛ aw fo k'a wale ɲuman dɔn aw ni ale a bɛ ɲɔgɔn fɛ a ko musow ka présidente bɔra ka fɛn min fɔ ani an ka conseiller ka ɲɛmɔgɔ ye fɛn min fɔ
a y'aw ka discours a y'a mɛn a y'a sɛbɛkɔrɔ mɛn a ko ni muso tɛ ko la ale yɛrɛ bubɛ t'o la ko k'o fɔ aw ye ko n'aw tɛ ko la ale t'o la ale ka san sɔrɔ ka se bi ma musow ka cɛsiri don donc a k'a bila kunna a b'aw kɛrɛfɛ su a b'aw kɛrɛfɛ tile n'aw ye fɛn fɛn bolo ta ale b'o sen ta o ye n'a ye min bolo ta a b'o sen ta o ye donc a k'a bila kunna k'a fɔ k'an n'ale bɛ ɲɔgɔn fɛ a ko kɛnɛ yɛrɛ yelen dama o y'ale nisɔndiya fɛn fɛn b'a ka discours kɔnɔ a ko a bɛ taa n'a ye a b'a analyser jɔyɔrɔ kan ka kɛ fɛn min ye parti bolo sira fɛ o bɛ kɛ ale yɛrɛ ka jɔyɔrɔ fana kan ka kɛ fɛn min ye n'ala sɔnna o bɛ kɛ donc ko k'aw fo ka tila k'aw fo k'a wale ɲuman dɔn. nin ye waso don ye nin ye kunnawolo don ye nin ye sankɔrɔta don ye Asuma cɛ n'a muso bolo nin ye kɛnɛ de ye kɛnɛ mun n'a dabɔra diɲɛ seleke naani musow kama n'o ye 8 mars ye an ye bi kɛ don kɛrɛnkɛrɛnnen ye an n'an ka musobaw an n'an teriw an n'an ka gwadon masaw an n'an ka dennadonnaw ka na bi an ka sigi ka masala k'o k'an ka président ba yɛrɛ sigilen ɲɛna an bɛ foli bila o la ani ce ani baraji aw bisimila n'o bɔra yen nin kɛnɛ n'a ɲɔgɔnnaw musow ka kɛnɛ mana sigi yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ farafinna kɔnɔ musoba dɔ de y'a nin di walasa an ka balo an bɛ foli bila o musobaw ye o dɔw bɛ dugukolo bolo bi nka ala ye minnu an sɔn minnu na n'o ye Asuma muso ye n'aw de bɛ ɲɛnamaya la bi aw bisimila commune 6 kɔnɔ aw bisimila kɛnɛ kɛnɛ kan aw bisimila bɛn parti kɔnɔ aw bisimila kelenya parti kɔnɔ nin de ye Asuma ye an ka politiki sigilen don nin de kan du tɛ yen ni muso tɛ yen muso tɛ yen ni den tɛ yen muso de bɛ muɲu muso de bɛ sabali muso de bɛ du sankɔrɔta anw bɛ bɔkabin fɛn fɛn kɛ musow na aw tɛ mɔgɔ tɛ yen. Fanga ɲinijɛkulu PACP ɲɛma ni o ye Ɲankɔrɔ Yɛ Samake ye a ye kilasi 3 ɲɔgɔn na lɔkɔliso k'o jɔ fanterelakaw ye ani lɔkɔlikaramɔgɔw minnu bɛ olu siyɔrɔ o bɛɛ lajɛlen kɛra a fɛ ni ka sɔrɔ ka kurubongari dimanche février avril kalo tile gale min ye politiki ɲɛma minnu bɛ yen ani diinɛ ɲɛmaw ni laadala ɲɛmaw olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ a kɛnɛ kan Amadou Diallo ni Dramane Malinka fola kumakan bɛ lase Fatumata Yaya Kane fɛ. Yeha Samake n'a nɔfɛ jamakulu kunbɛnna Fantere la o ye dugu ye min ni ani Sikaso cɛ ye kilomɛtiri 75 ye ekɔliso 30 min jɔra Fantere la o kɔfɛ Fanterelakaw ye kalanso 3 sɔrɔ ani so 1 ekɔli karamɔgɔw tɔgɔ la min ni o sababu ɲuman bɔra Yeha Samake la Fanterela dugutigi ka bisimilalikanw kɔnɔna na a y'a ka nisɔndiyaw yira ni bonyamasegi foli ye ka ɲɛsin nin baara ɲuman in kɛbaga ma. Sentiment min bɛ ne la bi nin diyara ne ye a bonyana ne ma bon parce que classe 3 sɔrɔlen ani mɛtiriw ka logement o sɔrɔlen a diyara ne ye kosɛbɛ parce que nin ye fɛn caman de kɛ Fantere la denmisɛnninw minnu tun bɛ karitaw kɔrɔ a y'u labɔ karita kɔrɔ k'u don classe kɔnɔ ka banw di u ma u bɛ sigi. Musaka min donna nin baara in na a bɛ t'i jɔ miliyɔn 30 ɲɔgɔnna la min ni a sababu ɲuman bɔra Yeha Samake a n'a dɛmɛbaga jɛkulu la ka fara Fanterelakaw ka wulikajɔ ni u ka cɛsiri kan ni miliyɔn 5 ɲɔgɔnna ye. Sikaso cercle politiki ɲɛmɔgɔw olu dama dogo u ka nisɔndiyaw yirali la ka sanga ni nin baara ɲuman ye ni o bɛ dugu ɲɛtaga ko fɔ. A kɛra i n'a fɔ ye ɲɛni de sama ka bɔ ne monsieur le maire senkɔrɔ parce que jama min bɛ Fantere la a ka ca ekɔliden ka ca kilasi tɛ yen ni mɔgɔ min sera ka a ŋɛniya ka na dugu dɛmɛ apport personnel kɔ ka se ka miliyɔn 20 k'o investi ne ka dugu nin na n bɛ se ka foli kɛ population bɛɛ tɔgɔ la ka Pɔlɔndugu population bɛɛ tɔgɔ la Fanterela population bɛɛ tɔgɔ la ani Sikaso cercle bɛɛ tɔgɔ la an b'a fɔ tare tare an b'a fɔ yɛma kɔ ni ce ani ce ala k'a ka ONG ni a ka fondation ni ala k'a taa ɲɛ population bɛɛ tɔgɔ la. Ne ka se yan bi sɔgɔmada nin na fɛn wɛrɛ tɛ son excellence Yeha Samake a ye ekɔliso de jɔ yan ekɔliso min don vraiment a cɛ ka ɲi ne yɛrɛ y'a ye donc Fanterela ressortissants u ka association u ye wele bila ne ma u ye invitation di ne ma ko ne kana fara u kan an ka ekɔli ni dayɛlɛ an ka fɛti kɛ
donc ne na kun tɛ fɛn wɛrɛ ye o de ye ne lase kɛnɛ nin kan vraiment ne nisɔndiyalenba don mun na parce que an bɛ kalanko de la kalan de bɛ fɛn bɛɛ kɛ ne yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na bi ne ka kɛ député ye fɛn wɛrɛ tɛ kalan de don donc vraiment kalanko a ka gɛlɛn ne ma tiɲɛ don ne ma baara kɛ fɔlɔ kalan domaine na parce que bon a ka giri mais vraiment kalan fɛnba don ne kɔni hakili la Ye Samake a ye ŋɔni de bɔ fantirelakaw ani ne yɛrɛ ka sen na bi ka école ni jɔ yan ka sangani ni kalanso ninnu koromakarili baaraw ye Ye Samake y'a yira a ka kɔrɔfɔw la k'a fɔ ko ale jɔlen do jɔyɔrɔ la jɔyɔrɔ min bi sɔrɔ siraw ɲɛtaga baaraw kofɔ nin koromokarili in senfɛ dugudenw tilala ka u da se gɛlɛya caman ma ka ɲɛfɔ i n'a fɔ kalankow kɛnɛya nasiraw ka se miniji sanuman ma ani yeelew ni o ye électricité ye dugudenw ka nin damakasi ninnu Ye Samake y'a yira ko tɔn bɛna sigi olu ka don n'a nataw la an bɛ yan ekɔliso koromokarili la fantirela ɲɛmɔgɔw a denw mun sigilen bɛ Bamakɔ olu y'a ɲini an fɛ an ka u ka ekɔliso gɛlɛya min bɛ yan an k'an bolo di ɲɔgɔn ma walasa ka fɛɛrɛ sɔrɔ a la u sera an ma n'o ŋaniya ye wa an y'o baara de kɛ ɲɔgɔn fɛ o ekɔliso jɔlen filɛ ekɔliso kɔfɛ an ye karamɔgɔ Siso fana jɔ ka d'u ma parce que n'i ma karamɔgɔw bila condition ɲuman na u t'an ka denmisɛnninw kalan ni kɔnɔnaja ye parce que olu yɛrɛ ni kungow bɛ yen bon o kɔfɛ fana u y'a ɲini fɛ k'a fɔ ko dibi bɛ yan ko denmisɛnninw mago bɛ kalanyɔrɔ la lieli la kalanyɔrɔ la donc ye layiru ta u ye yanni kalan ka taa kura ye n bɛna yele kɛ u ka kalanso la n ka dɛmɛ tɔn ka sira fɛ n ka fondation min ni a sigilen bɛ États-Unis n bɛ taa s'u ma ka laɲini kɛ walasa an ka se ka nin baara in kɛ an ka ekɔliso fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ ka livre di denmisɛnninw mago bɛ manuel fɛn fɛn na u bɛɛ lajɛlen kan ka manuel kelen sɔrɔ walasa u ka taa ɲɛ kalan de bɛ mɔgɔ bɔ nɔgɔ la ne yɛrɛ bɔra sɛgɛ de la ka bɔ budun na bi ka kalanso jɔ denmisɛnninw ye an bɛɛ bɛ se k'a kɛ mɔgɔ si kana fɔ k'a fɔ n bɔyɔrɔ b'a to n bɛ dɛsɛ ka n faso jɔ wali ka hɛrɛ kɛ n sigiɲɔgɔnw ye fanterela dugudenw nisɔndiyalen u ye bonyamasegibaw kɛ ka ɲɛsin u ka dunanba in ma foroba kalanso min ni o bɛ fanterela ni o ye école publique ye écoleden 500 de bɛ a kɔnɔna na an ka seko ani dɔnko tigilamɔgɔw fana ye u jɔyɔrɔ fa ni balakan dumanw ani ɲɔgɔlɔn min ni o dakun bolila musomaninw ka kalankow kan ani u ka furu joona kɔlɔlɔw dɛmɛnikɛjɛkulu min bɛ wele ko ONG Qatar Charity ale ye dɛmɛba kɛ balo ani fura ka taa se donfiniw ma ka ɲɛsin mɔgɔw ma dali masama nɔgɔya kɛ minnu ye an b'aw ladɔnniya k'a fɔ baara in kɛra a bɛ don fɛn min kadara kɔnɔ o ye sunkalo barikama min ni an bɛ k'an kunda o kan ka se ka o kunbɛn ni nisɔndiyaw ye a bɛ don de kadara kɔnɔ ONG Qatar Charity fɛ a baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra a denbaya kun bɛ an ka minisiri bolo minisiri min ɲɛsinnen don ɲɔgɔn dɛmɛ nasiraw ma an ka jamana kɔnɔ politiki ɲɛma diinɛ ɲɛma ladala ɲɛma ka fara ONG Qatar Charity a ma ɲɛmaw ni u dɛmɛbaw ka Amadu Jalo ni Daramani Malinga fɔ la ni dɛmɛ min n'a tale filɛ ka ɲɛsin du 75 ma minnu n'a ka kan n'a musaka bɛ t'i jɔ sefa wari miliyɔn 25 la ni a hakilina ɲuman bɔra ONG Qatar Charity maaw la olu n'u terilakaw u ka bolo di ɲɔgɔnma kɔnɔna na an b'a yira la k'a fɔ ko Qatar Charity ale ye baɲumankɛtɔn ye minnu ka wulikajɔ bɛnnen bɛ ka sigidala mɔgɔw ka u dɛmɛ diɲɛ kurukara bɛɛ lajɛlen kɔnɔ bi wula in na an bɛ yan an bɛ ka balo sumanw an bɛ k'a di dɛsɛbagatɔw de ma donc an ka baara hukumu kɔnɔna na a b'a kɔnɔ an ka to ka sumaw di dɛsɛbagatɔw ma se tɛ minnu ye donc bi an y'a ŋaniya ka na yan ka suma dama dama suma malo b'a la ɲɔ b'a la tulu b'a la makɔrɔni b'a la nɔnɔ b'a la donc o de ye an ka bi wula in na nani ye yan mais nin t'an ka diliko fɔlɔw ye an bɛ dili kɛ tuma caman sigida ɲɛmaw ka fara a dugutigilakaw na a ma ɲɛmaw kan u bɛɛ lajɛlenw ka nisɔndiya yira ka ɲɛsin nin dɛmɛ in ma ka tila k'a yira k'a fɔ ko a nana natuma na sabula maa minnu garisɛgɛ y'a sɔrɔ olu n'a ka kan an bɛ wagati minɛ ko bi ni kɔni ye bonya ani karama de ye ani foli ka taa Qatar Charity mɔgɔw ma mɔgɔw min bɛ hinɛ dɛsɛbaatɔw la vraiment ala yɛrɛ ka baaraw ye quoi n'a y'a d'i ma ni hinɛna ala bɛ tila ka fɛn wɛrɛ d'i ma quoi donc an bɛ ala deli ni mun kɛlen filɛ nin ye mɔgɔ wɛrɛw ka nin ɲɔgɔnnaw camanw kɛ denmisɛnninw ye dɛsɛbaatɔw ye pour que dɛsɛbaatɔw u kana u yɛrɛ filɛ kɛrɛfɛden ye quoi u k'u yɛrɛ kɛ
jamana den dɔw ye u k'u yɛrɛ kɛ commune den dɔw ye u k'u yɛrɛ kɛ Mali den dɔw ye vraiment nin ɲɔgɔn na action ɲɛnamaw ninnu tora ka kɛ a bɛ olu yɛrɛ hakili sigi a b'u jigi sigi quoi. Minisiriso min sigilen bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ kan o ka lasigiden min tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ ale ye foli ani bonyamasegin foli kɛ ka ɲɛsin ONG Qatar Charity maaw ma ka sabu kɛ u ka nin dɛmɛ ye. An nana yan nɔ Qatar Charity ka dɛmɛ ko de la u nana an ka mɔgɔw dɔ dɛmɛ sɛgɛn minnu problème bɛ minnu bolo u b'u dɛmɛ ni malo ni nɔnɔ ani tulu an ka ministre de y'o parrain ministre Amadou Konate nana o tɔgɔ de la a b'a dɔn ale fɛn o fɛn n'a fɔra a bɛ kɛ an ka mɔgɔw fanfɛla la n'o ye dɛmɛko ye a bɛ importance ba d'a ma ale yɛrɛ ma se ka kɛnɛ sɔrɔ mais ko an ka na ne kelen tɛ an ka maa dama de bɔra département na k'a représenter pour que an k'a yira ko fɛn o fɛn n'a bɛ kɛ an ka jamanadenw ye a bɛ sira ɲuman de kan donc problème t'a la hali n'a ma na mɔgɔ bɛ yen min bɛ se ka na k'a représenter évidemment a ka na o de ka d'ale ye mais a ka agenda y'a kama se ka na donc an nana a représenter o la. maa minnu yɛrɛ garizɛgɛ kɛra nin dɛmɛ belebele in na u nisɔndiyalen foli ani bonyamasegin foli ta ka ɲɛsin maa min kɛra nin koba in sababu ye n'o ye ONG Qatar Charity maaw ye k'a yɛrɛ k'a fɔ ko nin t'u siɲɛ fɔlɔ ye. Nin geste min filɛ nin ye nin bɛ min ɲɛ an ka so kɔnɔ sisan ne yɛrɛ b'a dɔn a bɛ min ɲɛ ne ka so kɔnɔ ne b'a dɔn donc o kɔrɔ ko a bɛ dɔ wɛrɛ fana ɲɛ minnu fana filɛ ka nin sɔrɔ a bɛ ɲali kɛ bɛɛ ka so de kɔnɔ vraiment mɔgɔw sɛgɛnlen don baloko ka gɛlɛn ni cɛ min ye nin di vraiment an bɛ foli k'a ye a ye min kɛ nin c'est vraiment c'est salutaire vraiment hali bi ala ka yɛrɛw caya hali bi a donateur a k'i miiri mɔgɔw ma Mali fantan naani bɛɛ ka se ka dɛmɛ nati toujours n bɛ gouvernement fana wele État fana wele a ka nin geste sugu ninnu soutenir ni État ye nin geste sugu ninnu soutenir jamana bɛ se ka bɔ nɔgɔ la. An bɛ aw ladɔnnen k'a fɔ ko ONG Qatar Charity ale ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen ye min bɛ dɛmɛ ta ka ɲɛsin waleyaw ma minnu bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ani kɛrɛfɛden kɛlɛli ko fɔ ni ka tila ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin kalan ani kɛnɛya ma wa an bɛ wagati min na ko sisan u bɛ jamana 40 farafinna ani faragɛ jamanaw kɔnɔ wa u ni jɛkulu wɛrɛw bolo bɛ ɲɔgɔn bolo yaasa ka dɛmɛ k'a walankata diɲɛ kuru kara bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. Kalabangoro baba kumandangura ni o ye Daha Keita ye a ye munumunu zalo kɛ Kalabangoro maraw kɔnɔ yaasa ani maaw bɛ se ka ɲɔgɔn dɔn o tɛmɛnen kɔfɛ lakana tigilamaw fana ka lajɛ min bɛ se ka to u bɛ se ka bonya kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Moribabugu sigida la n'a ma ɲɛ k'a fɔ Moribabugu bɛ Kalabangoro fɛ o baaraw kɛra ka bɛn ni tarata avril kalo tile 3 ye a kɛra Moribabugu sigida ɲɛmayaso la ni o ye maire ye diinɛ ɲɛmaw ladala ɲɛmaw olu bɛɛ lajɛlen kun bɛ kɛnɛ ka Fatumata Kane ni Ablaye Sogodogo ka fɔ la. Ni lajɛ in baaraw bɛɛ kɛra Moribabugu maire fɛ baara in daminɛniw bɛɛ kɛra ni Moribabugu dugutigi ka bisimilalikan ye ka ɲɛsin nabagaw bɛɛ lajɛlen ma lajɛ in yɛrɛ dakun bolila koba 2 kan a fɔlɔ Kalabankoro commandant ni o ye sous-préfet ye ka sanga ni ale ka sigili ye a y'a kanu ka ɲɔgɔndɔn tɛmɛ ani a ka maradenw bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ ni o ye prise de contact ye ani présentation kɛrɛnkɛrɛnnenya na Moribabugukaw lajɛ in kɔnɔna na u cɛ kumaɲɔgɔnyaw bolila bakuruba la Moribabugu lakana sabatibaliya kan ni o ye insécurité ye lajɛ in kun 2nan donna kadara min fɛnɛ kɔnɔ o de ye Moribabugu polisiso kura sous-préfet ani maire ka fara Moribabugu commune denw bɛɛ lajɛlen kan u wulila ka taa u ɲɛda polisiso in kan ni o ye commissariat de la police de Moribabugu ye ka sanga ni nin koba 2 in ye Moribabugu maire ye welewele dakɛ ka ɲɛsin a ka commune den bɛɛ lajɛlen ma cogo min na baara min kalifalen filɛ lakana sabatibagaw la ni o ye force de sécurité ye Moribabugu kɔnɔ u ka baaraw ka ɲɛ u bolo. Sigida yɛrɛ tɛ se ka développer ni sécurité ni basigi tɛ pour que tagaɲɛ ka sati sigida o sigida la bɛɛ b'a dɔn jamana bɛ degun min kɔnɔna bi o ye basigibaliya de donc jamana si tɛ se k'a ka développement a kɛ tant que basigibaliya bɛ donc basigibaliya jɛni bɛ basigibaliya kɛlɛ o ye finitigiw de ye finitigiw fana tɛ se ka kɛlɛ fo information de ka d'u ma information sugu jumɛn don minnu ye kojugukɛla pour que ka sugula kunnafoni o taabolo la o sigiyɔrɔ ani o dagayɔrɔ la donc je pense que n'o lafɔnɔ la a b'a permettre vraiment u ka dan sigi u ka baara la donc o b'a permettre vraiment laɲiniw sabatilen bɛ sigida kɔnɔ n'o ye tagaɲɛ u bɛ se ka waleya cogo min na sabula ka d'a kan i ye sigiya taaɲɛ waleya cogo o cogo ni mɔgɔ bɛ min b'a bali n'o ye insécurité ye donc a tɛ se ka ɲɛ sɔrɔ k'a jira population cɛya n'a muso bɛɛ la bɛɛ lajɛlen vraiment pour que an ni finitigiw an ka se k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka kunnafoni ɲuman d'u ma a di wagati la pour que vraiment bɛɛ hakili ye min ye n'o ye basigi a bɛ se ka lasago de Mali kɔnɔ pour que vraiment n'an ka ɲɛmɔgɔ bɛɛ aspiré min na n'o ye tagaɲɛ n'o bɛ se ka waleya cogo min na.
ka sanga ni kumandan kura sigilen ni o ye sous-préfet ye a ye wulili min kɛ ka na ɲɛda moribabugukaw kan a y'a yira a ka kɔrɔfɔw la k'a fɔ ko ale ka baara fanba bɛ boli kɛrɛnkɛrɛnnenya na ka wuli ka yaala a ka maradenw bɛɛ lajɛlen na ka dɔnbagayaw tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na baaraw bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ ani ka tila ka hakilisigikanw fɔ u ye hakilisigikan min b'a yira u la k'a fɔ ko u ni jamana bɛ ɲɔgɔn fɛ sanga ani waati. Bi an garijɛgɛ don Moribabugu commune na donc dugutigi minnu bɛ a Solomanibugu Fɔnbabugu ani fɛnw olu bɛɛ nana ɲɔgɔn sɔrɔ yan an ye ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya pour que ka ɲɔgɔn dɔn u ka hakilina ye min ye ne k'o dɔn n bɛ k'o visite de n bɛ k'o tagama de kɛ o tagama in kɛra commune caman na an ye Safo kɛ an ye Jalakɔrɔji kɛ an ye Manden kɛ an bɛna Sangarebugu fana kɛ ani Kalabankoro yɛrɛ n'o ye arrondissement yɛrɛ faaba ye ani fɛn ninnu donc ka na population kuma ɲɔgɔnya ka na f'u ɲɛna ko mara taama bɔli kɔrɔ tɛ ko état tɛ yen état bɛ yen ka na yir'u la fana u bɛ se k'u cɛki sɛmɛ faamaw la faama minnu b'u kunna minnu bɛ ka faso jɔyɔrɔ fa ani fɛn ninnu ka na yir'u la su an b'u ka bila a la tile an b'u ka bila a la. Ka kɛɲɛ ni moribabugukaw yɛrɛ ka laɲiniw ye ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma u ka policisoko la ni o ye komisariya ye o de y'a kɛ u ye polisiso kura sɔrɔ n'i ye komisariya in yɛrɛ kɔnɔna ta k'a lajɛ minɛn caman bɛ a kɔnɔ réunion kɛ saliw bɛ yen ani ɲɛgɛn caman Moribabugu polisiso kura komisariya y'a yira a ka kɔrɔfɔw la k'a fɔ ko a b'a kanu kosɛbɛ moribabugukaw ka jɛ ka fara ale n'a ka cɛdenw kan walasa ka nin baara in kɛcogo ɲuman nɔgɔya olu bolo a tilala ka tomi sigi a ka baara bolodalen dɔw kan min ni a hakili b'a kan kalo saba o kalo saba ka lajɛ dɔ sigi sen kan. Donc ni ala sɔnna ma fɛɛrɛ caman tigɛlen don donc an mago bɛ information dili tɛ a ɲɛ mais information ka di a kuma la parce que ni sanu y'a don kuma jɛ o y'a ani sola bɛɛ kɛlɛli kelen ye donc n'u information d'anw ma a temps o b'a to an fana bɛ fɛɛrɛw tigɛ ka dabali tigɛ ka wulikajɔ teliya ka se yen nɔ ka sɔrɔ kojugukɛlaw ma tila u ka kojugu la ka an tɛgɛ da u kan ka na n'u ye ka enquête dayɛlɛ ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ k'u bila sariya ka disposition na ni maires y'an dɛmɛ ka information d'an ma ni conseillers y'an dɛmɛ ni dugutigiw y'an dɛmɛ ni diinɛ ɲɛmɔgɔw jeunes fana n'u y'u bolo di ɲɔgɔn ma ka fara ɲɔgɔn kan ka an dɛmɛ ka information d'an ma yan'an ka na olu de tun bɛ yan mais an nana mun na parce que attaques cayara u bɛ mɔgɔw attaquer su tile u farala ɲɔgɔn kan u sera an ka ɲɛmɔgɔw ma au plus haut niveau k'a f'u ɲɛna ko u ka laɲini ye commissariat ka créer Moribabugu la bon faamaw fana y'a jateminɛ a b'a kun bɔ quoi donc u ye commissariat créer ka jeunes wele ka leaders religieux wele ka dugutigiw wele u ka na an ka kuma n'an ye baara daminɛ kalo saba kɔnɔ u ye mun ye n'a ka ɲi an b'o recenser mais u ye yɔrɔ mun ye fana n'a man ɲi u b'o fana fɔ an b'o recenser n'an kan k'an bolo yɛlɛma cogo min na pour que k'u sago kɛ an b'u bolo yɛlɛma an b'an bolo yɛlɛma. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ni lajɛba in kun cɛra ni duwawu sanuman ye ka ɲɛsin Mali jamanadenw bɛɛ lajɛlen ma. O de b'an sɛnsɛn ka se diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw lasɔrɔli ma Sierra Leone jamana kɔnɔ fanga ɲini dɔ min kun bɛ ka jamana mara san dan ni a cɛbɔ ka san da dafara jamana ɲɛmaaya la u ye maa wɛrɛ min jira ministre min ɲɛsinnen kun don jamana ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw ma ko Samura Kamara o Samura Kamara bilama ya b'i n'a fɔ jamana de fanba bɛ ɲini danaya ta ka bɔ fanga ka ma jirale kan barisabu ka da ka kalata tako fɔlɔ ni o ye premier tour ye Samura Kamara bira Jules Maada Bio fɛ a kɔni ma se ka kala sɔrɔ kala min bɛ se ka daga ye a ka kɛ tako kelen ye nin zen marisikalo tile 31 tako filanan min fɛnɛ kɛra n'an bɛ kulo bɔ ko kura k'u b'a ɲini kalata labɛnni jɛkulu fɛ ko Sierra Leone ni mara dɔ bɛ yen aya a woroduguyanba kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna ko k'a lajɛ ko yɔrɔw jaabiw sɛgɛsɛgɛ u bɛ ka bɔ fanga yɛrɛ de da i n'a fɔ ni u dan tɛ fanga sinamatɔ ka cɛbɔ ka maaw la ye o kɔni ye denkuraden ye ngoyɔ la barisabu ka da ka ca la o kɔrɔfɔ u bɛ mɛn ka bɔ fanga sinamatɔ de yɔrɔ u kɔni ye a jira k'a fɔ Badaki u b'a tɛnku kalata labɛnni jɛkulu la ka bɛn ni avril kalo tile 2 ye a ka wuli k'i jɔ a ka Sierra Leone woroduguyanba in kɔnɔ sɛgɛsɛgɛ a kalata jaabi u ko bawo k'u ma da la ni Jules Maada Bio kɛndɛ ka ɲɔ surusu fɛ ka sabu kɛ jaabiw minnu bɛ ka bɔ yen f'a fɛ k'a yɛrɛ sɔrɔ yɔrɔ ye yen y'a ka mara ye n'o y'a sɔrɔla u kɛndɛ ka ko in kɛ cogoya dɔ la yen an b'a ladɔnniya k'a fɔ Union Européenne ni o ye nazarala tɔnba ye o kɛ mɛ k'a jira k'a fɔ olu kɔni kalata bɛɛ lajɛlen kɔni baaralen ɲɔgɔn kan olu ma o n'a ɲɔgɔnna baasi ye o tuma na u bɛ se k'a fɔ ko kalata labɛnni jɛkulu commission électorale ye caba kɛ
Tripoli lebe faba do akiriblo do ye ajira ka fo Muammar Gaddafi denge sabana Sahadi Gaddafi min ngume ki kendulati ka senandula ni Gaddafi ka fanga binza abulila ka bolibi kata yere khalifa do Niger ka laba sa 2014 ka filikata di libi ka umo olu minu ngume ka kirini woyo wili anofe kiri na me jalatige akunga ka jira ka fo abijabaje ka bo jaki bela jelela amina kun yɛrɛ fanba kun gɛngu bɛ min ye Tripoli lebe ma ɲɛma kuraw ka fɔla ko a teri dɔ kun be o fɛnɛ kun ye farikolo ɲɛnajɛ kɛba ye aya ko Saad Gaddafi Muammar Gaddafi denkɛ sabana ko a ka so dakabana dɔ be a n'a jɛɲɔgɔn a teri farikolo ɲɛnajɛ kɛba ye Bashir Rayani aya ko o kɔni bugɔra kunkolo ya b'a fɛ fɔ ka nito arɔ o kumana ko in gɛba bi sɔn ka kɛ Saad Gaddafi de ni o ye Gaddafi de ye o kɛra san 2006 ko n'a ma ɲa k'a fa bɛ fanga na ko se danna kɛ ko kan o kumana ni fa bira ko kiri ni wɔyɔ bi se wuli a nɔfɛ sa a kɔni bɔle kaso la ni o ye Al Hadaba kaso ye k'a bila ka taa Tripoli Libi faba la ka taa di jamana ɲamakuraw mɔ ye olu kɛngu bɛ k'a lasago yɔrɔ la yɔrɔ min la ko dɔn dɛ maa si kɔni fɛ u ye kiri kɔni sigi ka jira ka fɔ lɛni a jɛɲɔgɔn ni o ye Bashir Rayani ye o ka saya san 2006 o ka nɔ tɛ a la yɔrɔ kelen min kɔni bɛ se ka k'a jalaki yɔrɔ ye o ye koko in bɛ kɛ don min a fara a ka du dakabana de kɔnɔ o tɛmɛnen kɔfɛ ko Saadi Gaddafi ko a min kun bɛ a don a kun t'a yɛrɛ mɔ a ko olu yɔrɔ kɔni bɛ se ka ka jalaki yɔrɔ ye n'o tɛ k'a fɔ ko a kɛra terikɛ in nfaaba ye ko kiri tɛ se ka minɛni kɛ o mɔ. Congo Kinshasa jamana ɲɛmaaw ye a jira k'a fɔ ɲɔgɔnkunbɛ min bɛ ka boloda diɲɛselekɛnɛ ni tɔma Nations Unies ni nazarala tɔma Union Européenne fɛ u ka jamana kunga k'u ka jamana kɛ de ko hadamadenya hakɛ ko burujamɛ wale kelen hadamadenya dɛmɛ yɛrɛ ko fɔ u ka jagoya ta ka Congo Kinshasa jamana sɛgɛrɛ ka kɛ i n'a fɔ a maaw bɛ nimakara la sɛgɛ bolo kuŋɔ ani mina bolo ko dandɛmɛ do diɲɛselekɛnɛ ni tɔma Nations Unies nazarala tɔma Union Européenne fɛ o kumana a ka dɔn k'a fɔ Afrique tile 13 ɲɔgɔnkunbɛba min bɛna kɛ Genève u tɛna ye a kɛnɛ kan u kɔni bɛ se ka fɛn min kɔni fɔ kɔnɔw minnu bɛ yen nɔ ni u kɛmɛ bolokɔni de tamasiyɛn ye a y'a baɲumankɛlakaw fɛ k'olu ka wagande kɔnɔ u b'a fɛ ka dolari wari miliyɔn kɛmɛ bɔ k'o bila hadamadenya dɛmɛ nasira ka bolo kan kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna mara damadɔw la Kasai Central la Tanganyika ani Ituri kɔnɔna na u ye a jira fana k'a fɔ bibi in na olu b'a ɲini diɲɛselekɛnɛ ni tɔma Nations Unies ka basigili jɛkulu MONUSCO fɛ a ka dɔn k'a fɔ na kuma mɛn bɛ jamana kɔnɔ ten sa san 20 dɔ kɛ bɛ o rɔ o kumana u ka lajɛ san 2020 yan'o cɛ u ka Congo Kinshasa jamana to u ye u bɛ se k'u ka nali faamu ni sira min ye o ye kulu maramafɛntigiw minnu minɛ ka Congo basigi tiɲɛ n'u b'o kɛlɛ u k'o kɛlɛ nka n'o tɛ kɛlɛden fɔ ka na olu ka jamana ta k'o kɛ i n'a fɔ nimakaran jamana de don a y'a ko maaw taamatɔ bɛ ɲini bɔ ka bi ka sa kɔngɔ ni mina fɛ ko Congo Kinshasa jamana tɛ o ye o kumana o kɔni b'a fɛ yanni san 2020 cɛ MONUSCO a k'u ka jamana t'u ye. Cameroun famille ye anglais fɔma yɔrɔ ye ni u kɛmɛ ka wulikajɔ kɛ fanga nɔfɛ ko fɔ olu ka kɛ u dama jamana ye an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ kuma bɛɛ u ni lakana tigilamaw bɛ ɲɔgɔn na ko kura min kun kɛra kɔrɔ o ye avril kalo tile 2 nazarala jamana 2 Suisse ani Italie o den dani lade kun minɛna ka tunu nka u sera ka labila ka sabu kɛ wulikajɔ olu cayara u bɛɛ lajɛlen sera ka taa u ka lasigidenzow la Cameroun duguba la Suisse jamana de ani Italie jamana de an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Italie jamana de kun ye maa 5 ye Suisse jamana de kun ye maa 7 ye ya u bɛɛ lajɛlen kɔni n sera ka labila nka min ye minisiri min ɲɛsin bɛ jamanaw ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛɲɛnabɔw ma u y'a jira k'a fɔ lakana tigilamaw ka cɛsiri ani dugu minnu bɛ kɔnɔ in na olu dugutigiw ni ayama ɲɛmaw minnu bɛ yen k'olu de jara k'u tɛgɛ di lakana tigilamaw ma ka se ka baara in nɔgɔya maa tan ni lanu bɛ se bɔ bolo la. Bamanankan kunnafoni bɛ kunjɛ ni nin farafinden in ka lahalaw ye farafinden min ka ko kɛlen jɔra diɲɛma hakili fɛ Martin Luther King ka farafinden kun don Ameriki dugukolo kan nka ale de ka maaya fanba bɛnna maaninfin farafinden ka hakɛ lapasali wali kelen maaninfin yɛrɛ dakurunya kelen o ka hakɛ lapasali baw ale bolo nazara farajɛ ni farafin a bɛɛ lajɛlen kan ka damakɛɲɛ hakɛ la a y'a min ye san 1964 avril kalo tile 4 a ka wulikajɔw bonyana o don fɛn camanw sera ka dayɛlɛ farafinden ye Ameriki dugukolo kan baw farafinden yɛrɛ ka Ameriki jamana lasɔrɔ a sɔrɔla jɔnya sira de fɛ o kumana
aya min ye jɔnya juru tigɛli ye o mɛnna ka sɔrɔ o ma se ka kɛ a kuma fɔra nka a ma se ka ba yɔrɔ caman na san 1964 a sera ka sariya dɔ lapasa sariya min ni o kɔni kɛra sababu ye ka min ye ayiwa hakɛ ye k'o jɔ farafinde ye o tɛmɛnen kɔfɛ sariya wɛrɛ fɛnɛ bɛ yen a farala ma ɲɛmɔgɔ kan u bɛ se ka ladila cogo min na san 1965 u ko a sariya ma ko ka se ka dagali kɛ farafinde ye a ka se ka kalata kuma yani o cɛ yani san 1964 cɛ Ameriki dugukolo kan farafinde yɛrɛ siyaboloma farafinde yɛrɛ kana jate nazara fɛ o yɛrɛ kun dagale de kun do Ameriki dugukolo kan nazara kun b'o boli farafinde ka ɲɛjugu ɲɛɲuma mara min bɛ wele ko Alabama o kɔnɔ dɔw kun bɛ yen a kun tɛ daga farafinde ye i ka kalata o yɔrɔw la Martin Luther King ka wulikajɔ de kɛra sababu ye ka nin bɛɛ lajɛlen nɔgɔya nka a yɛrɛ kɔni gundonna barisabu ka da ka a fara de aya bibi na ni Ameriki jamana kɔni jateminɛ i b'a ye k'a fɔ bi farafinde bɛ se ka wete fa bɛɛ lajɛlen la aya ko ni ye olu jateminɛ i bɛ olu bila a ka baara nɔw la nka yɔrɔw bɛ yen yɔrɔw minnu ni hali bi cɛsiribaw ma se ka kɛ olu ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna ni ye Ameriki farafin a n'a farajɛ jateminɛ dɔrɔgu min nasara ka misaliya la i b'a sɔrɔ a bɛɛ lajɛlen ka dɔrɔgu tata ye kelen ye nka kuma bɛɛ n'a sera kiri binaku ma i b'a ye k'a fɔ farafinde de ka kiri o de fanga bonyanen do wa kuma bɛɛ lakana tigilamɔgɔw fɛnɛ ma na to ka farafinde fɛnɛ minɛ bɔlɔ kɔnɔ a bɛ ba de bɛ dasi fɔ a dɔw ni bɛ to a la i t'o ye kuma si ka ɲɛsin farajɛ mɔ caman kɛmɛ ka jira k'a fɔ hali bi siyaboloma a bɛ ka fɔ da la ko a dabila n bɛ ko nka ko nazara yɛrɛ a bɛ i n'a fɔ ko in yɛrɛ bɛ ka boli a yɛrɛ joli sira de fɛ ni a sen tɛ ka a dabila o de bɛ dansigi bamanankan kunnafoni na min farala ɲɔgɔn kan ka lase aw ma kunnafoni di so ɲɛmaaya so fɛ ka bɛn ni kuma ye ka wale ɲuman dɔn fɔli kɛ ka ɲɛsin anw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ ka aw minnu kɛ kun bɛ ka ɲɛmada ka ɲɛsin jabaraniw ma walasa faamuya bɛ se sɔrɔ fɛ Seri Fila TV bamanankan kunnafoni na laseli wɛrɛ ani ma min ɲɔgɔn sɔrɔ ka fɔ ne Bacili don yan'o cɛ a kan bɛɛ diɲɛ waati wɛrɛ n'Ala sɔnna ma.